يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مالما شريف لا تي في لا جبو أمبو فوكا ولي نماندو أو بسم الله أو كجمو كان كنكانو دي جمعة خطباي على سوناما بي أمبي بولكا سنبو tol misri la misri mi na doni be ni tol misri kana je ka juma salu fe bi ni ala ka je anga je anga almami ka khutba la me ñogon fe Allahu akbar Allahu akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله mbadi ma ban sisi masata ala tawalla masam ye nema chama tikine la hara hine kare len tigiye ambe kanda ka hine ni nema jide an ko dige muhammadu ka naka so dungo an mamun tuburo ko ni manya fokata sa al kiyama doma ambe kanda ni ala taala fe kanda bala ni manya ma ala mami kanda amma tangani na ala taala fe ka bo filima fil baye mami ni ala ya filika to ayre bolo ala kana fil ala kana do anyere bolo ambe ala taala tanu wa ala taala de men baye ala ma andemena ambe mime anambe femi anyena ala ka andema anyuma kelila ka andema ajuguma tolila akado sete jonye fangate jonna fonda kera ala taala anga bikle nyini vem bunyana deme ba do yara o nga ambe kon ngado ambi segi kata ala taala ma dondola akado ni nyi a here annaka siledo atoro dongo do toro kura be ka ya anve anguma delika mendo anguma delika mimbe dongo do be ka bo nye here la ko fa ambi sheria ka fo mansa shitey min batu be man nafa dogola ani kene ka fo Allah taala kelim batu je nyanda la kam mansa yakono sinate Allah taala la dende Allah taala la wa bangi baye refanante Allah taala la o ko fa ambi sheria ka fa ngundigi Muhammad ala ka jono aka cidendo ala batula bela jele kundigi ala kirade ala nyesrenya jon bela jele nyema ya ala kirade doni karamo bela jele olamma bay ala kirade sabali ba bela jele walla dege baw ya ala kirade ma chesrile ala kula abela jele nyema ya ala kirade amma nyina ala fa aka kishidi nema ni barka jide an ko dige muhammadu ka muhammadu mun gera rukuyi chamanke bay muhammadu mun gera sujudi chamanke bay muhammadu mun gera makana gelem ani man nangari baw ko lu kishin kabo junumu torola ani haklina jugula amma nyina ala fe kishine nema akaji dan ko diga muhammadu ka anaka so dingo anaka sey banyimo ana furmuso anaka sey babe anaka khalifa cenani abubakar umar usman ali ani mamun tuguro ko ni nyumanya fokata sal kiyamat dona e kala se taw ani kanyini fewna alaka jom silamew cugodi amani shi Allah ta'ala mabisa kuma jumena on bena segi kana dinay ma dinay min ni Allah ta'ala ka cidew nana no ye
ka damine kabina an fa adama na foka nabla muhammadu la ami siga mo kuma jumena amina tolika kuma jumena fasikiu shini kelaw olu nana ni jogo jogo ni lada jogo mi anga jamana en kono no yo occidentaux ye amino luka hakili na to kuma jumena ka silamiya ka hakilita ka cido nga hakilita ka barake no kuma jumena kuma jumena amina jogo jogo dabla kuma jumena lada che jogo munum mamul amino lubla no ye ambe ka mamun ladi ko ka jogo jogo no ka lada jogo la neko kuma jumena amina amulka Allah ta'ala ka kitabu kuma kana kuma jumena amina la degelika ala kira ka kiti sharia sirawla naka kanda sirawla kuma jumena amina kirike ni ala ka kuma kana ala kira ka sunna sirai femina vora o ko kamini dine barawla ananga danganiyo nanga silamayo la ananga lada kula chugo kuma jumena amino ke kando ni midungo baraina kanto nye kanuina kanto bolila nye nko kanto occidentaux la degelila kanto dina jugu la degelila kanto dina jugu la menina kuma jumena amena sigi katanga dina kitabu nanga chideka kuma kama kuma jumena nga silamewu an mako bɛɛ bi fɛn belebele min na o ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ani kelenya ye an mako b'o de la bi jamana in kɔnɔ n'i y'a ye juguw sera anw na n'i y'a ye juguw donna an kan an yɛrɛ de ye ɲɔgɔn bila an yɛrɛ de ye ɲɔgɔn janfa o tuma na ko dɔ kuma sera sa malidenw ko dɔ kuma sera a yi to an ka segin an kɔ n'an dar'u nɔfɛ n'a ma ɲɛ an bolo an tɛ segin ka na an ka cogo kɔrɔ la delin ni bonya ani horonya ni hadamaniya ni maloya ani dambe min kuma an fɛ mun n'an tɛ segin o ma ten sa n'an ko an bɛ nazara juguw ladege n'o ma ɲɛ an bolo mun na maloya ko tɛ o maloya ko tɛ bamananw ko n'i ye sendo jila mana maa min kɛ bose n'i y'a sama ka bɔ ale i kɛra yɛrɛ ma hɔrɔn ye an kana maloya an ka segin an kɔ deli kɔrɔ min b'an ni ɲɔgɔn cɛ ani kelenya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka donni n'an ka bɔli la an ka segin o ma silamɛ jama mazhabu fɔfɔli ɲɔgɔn kɔ o ye anw fara dɛ mazhabu caya anw ka jamana in kɔnɔ o ye anw fara dɛ bolofaraw caya anw ka jamana in kɔnɔ o ye anw fara ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ hakilinaw fɔli ɲɔgɔn kɔ o ye anw ka kɛlɛtigiw ye an ka sow kɔnɔ an ka sugu fiyɛw la an ka barodaw la an ka misiriw kɔnɔ a bana ta k'a sɔrɔ jamana in kun ye diinɛba kelen de ye juruba kelen don mais mun ye ne kɔnɔ kun ka mali dɔnnikɛlaw ka kuma na min mana wuli i'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu min mana wuli a ye ala ka juru minɛ a kana fara min mana wuli a ye ala ka juru minɛ a kana fara don o don maa dɔ bɛ ka diinɛ kura taasira kura ni tɔn kura dilan a yɛrɛ ye diinɛ in kɔnɔ o tuma na kuma in kɔrɔ ye mun ye de est ce que an y'a faamu wa kuranɛ aya an ye baara kɛ n'a ye wallahi n'i y'a sɔrɔ an tun ye baara kɛ n'a ye tɔn kelen kun b'an bɔ ten sa jɛkulu kelen kun b'an bɔ ten sa nka tɔn in ni jɛkulu in caya tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ yɛrɛ nafa jufa kɔnɔna jɔyɔrɔ ko tɔgɔ ko yɛrɛ jira yɛrɛ ye n tɛ ala ko tɛ ni ala ko don kelen b'an bɔ sabu n'i ye diinɛ lajɛ diinɛ kelen de don nabi ɲuman kelen kitabu kelen selifa kelen selicogo kelen selikan kelen mun n'o tɔ bɛ taa caya tan nɔ ka t'o bolofaraw caya tan nka anw nana lajarabi ni an yɛrɛ balimasurun olu kɔniya ye fanafɛmɔgɔw olu kanu de donna an dusukun na an kɛ anw ka diinɛ min tun bɛ an bolo yan an ka karamɔgɔ minnu tun bɛ an bolo yan an ba n'olu la k'olu ye bidayamɔgɔ k'olu ye musiriku ye diinɛ maa karamɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ u ka nafolo kosɔn an tugura olu la k'olu de ta ye tiɲɛ ye an m'an ban balimasurun na an m'an ban ka karamɔgɔw la an ma kɛ yɔrɔ janmaw fɛ wa olu dun tɛ anw fɛ fo ni an y'u ka sira taama maa min ne k'i bi i ka diinɛ lapasa maa min ne k'i bi i ka laada lapasa u bɛ e miiri mun ye k'a fɔ ko karisa ye ko gɛlɛntigi ye ko karisa ye diinɛ gɛlɛntigi ye wa o b'a fɔ fana ko karisa ye k'ale bɛ kɔ ko a hakili siminen don kojugu ko a tɛ ko kalama hali bi ale bɛ nin yɔrɔ in de la an dɛmɛna ninnu ka civilisation nana siyansi nana technologie nana an ye ɲumanw fili kabini an ka laada kow la
aywa jogo ciene munu be yanfe mo fe anyo lumine andaro kata sirafe antuguro no ngamuna muso ka bajambla antuguru ko muna blomi antuguru ko muna droguta antuguru ko muna ina fo dimiselo nyere ba fo sisa to mina kafinu plaqué chefara musuka be ka fini de tarale bilati hal ni kibibri ya fo mo bala ni mi jogo na kursi na pereniye wal me bo barana bo kenema de yere fanande fa ka hakedo muso bla le me be dawka o magote dine na bile o lu kon bu ka suku jola ndara yave ndara Hong Kong ndara Dubai ndara Bangkok o lu ka hamene o drone chawdu o lu bu nige drone nofe on nige yemiye no soro la kaba abana chew kele meka fusa mandia jogo nyumanya anilla da nyumon ko lu da ko lu kandike e kado angani ladde ke linkere ladde ke li juguye angani dasra ngere tasra juguye ala ya angani lada min namba la jiye kono bi wallahi ala ya ce juguya jahilu ulube so solike dinena kasoro kitabu tubulu mana fara kitabu ko te doniya tu kuna ate kanda sira yeredo anga doni kelaw bidum o te nyamari yake ni nyuma nyai o te fatani ki kabo ko juguma ite fatani ba anyuma ya marke ba nyuma iba soro de konanje ba kelengilende be anga dine doni kelaw la minye danna may minye kanda ba nyuma minye kodona minye sabali baye minye dine de membaye o kaddo ko Allah a cieni kela de kacha wallahi ni yasro ala kira kun wulila an kilela akuma nyininga akuna fo anye ne taraka auto sira nyuma minka obemi nyeta ani kishi ani sangurata min kumbe nina kunyodi silamema yeninga fatu o tarami munyo taka bu awbulu munyo tunu awla wallahi ala kira kuma nyininga sabu kadaka kunyo yelemana amulu hakilnaw yelem filila hakilnaw tununa wa andu ngado ala e here min dim mama ate here entaka bila fonaw yere ya here taka bo yere aw ambode kila anya here me mamulu anga sheikhu kume anga walidu kume ko lu teche ko anga walidu kaburu munumbe ko ye bidaya we ko ye mushriku ye utara jugu wele kana bilana u yoluci o mada hala antama hali siri jamanana utara kata doci o madoma hal bagdadi kono utara kata kaburu doci no subhanallah la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ala kara kaburu be mi ata misiri de kono ko mona we joma ya awna de ta betul maqdis laje kaburu dama min be ni bino don betul maqdis ta laje kaburu dama min ba kono ibina don ko wali ju ko tekni ko tarikatu ko tekni o anyo sira min bla katuku larabu ka sira min ko o de bona filanga de o de bona filanga ambulo yere de anyo nema min taka bwanga o dine sira koro min mamulo nanyo bla katugu dine sira kuratigila moko dine kuratigila moko amvla bonena o kuma o de koso ala ko qur'ana kono ay here min di mama te here mbula funi yere ya yele amma nyina ala fa anga here aka sege kanama anga tasira koro min ba ambulo ni mushriku yate no ya anga wali ju siraye anga maba bunya anga sirifi bunya anga karamugo bunya ala ka to ambulo ala ka zikango tasira che jugu min be ala ka ngishama occidentaux tani l'arabu jugu ta ala ka ngishama ako tonyo bay joni mami nye chien don katla ka ba ma ka ye ka toy kasura hakili bala baro ka fo ne tie abaye resa kula ki tugu ka toy ni no ako de yere tonyo na o de ma tonyo na o mo na ito anga tubi salama anga ta Allah ta'ala ma anga kishine ne ma jidi anga nabi maka no ye muhammad lamini sabula ala ya anya mar no ye ala ko alina kan nabi mu amele ko o be salatu ke ala karaka anyere on anga munu go andi manela o munu go andi manela ko anga salatu ke ala karaka
an lagosi yɔrɔ de ye nin ye o alakira kanu de y'an lagosi yɔrɔ ye mais bɛɛ ma wele alakira kanu na a fɔra ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu o kuma n'a kana ka sira bila dɛ ala ka jamana tanga ala ka jamana kisi ala ka diinɛ in tanga ala ka diinɛ in kisi diinɛ karamɔgɔ ɲuman minnu bɛ ala k'olu kisi a karamɔgɔ jugu minnu bɛ ala ka hakili ɲuman d'u ma u ka sigi ka n'u kɔ bamanji min bɛ jamana kɔnɔ ala ka hakili ɲuman d'u ma jamana bɛ ka bɛn min ɲini ala ma bɛn sabatira jamana bɛ ka bɛn min ɲini ala ka bɛn sabati ala k'an bɛɛ kan kelen ma wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم الحمد لله رب العالمين an kelen ko kanga almamin ka khutba duma in lamɛ tumana min na an bɛ ala deli a ye kuma minnu fɔ ala ka a mɛn ni tulo d'an ma juma ni ɲɔgɔn cɛ jurumu kafari min bɛ yen ala ka an jurumu yafa duwawu minnu kɛra kɔnɔ ala ka kɛ basigi ye jamana ma ala ka jamanadenw bɛnnen to ala k'o kɛ kira bonya kama salli ala muhammad o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna an ka alimami ɲininka ɲininkali damadama na sabula fɛn foyi tɛ yen min bɛ si dɔn f'i k'a ɲininka i k'a dɔn n'i y'a ɲininka k'a dɔn tumana min na i bɛ se ka lakali kɛ alimami an bɛna ɲininka a tɔgɔ a n'a jamu ani fɛn foyi tɛ yen ni sababu t'a la alimamiya a y'a sɔrɔ ni sababu jumɛn ye an b'a fɔ an ka alimami ma salamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam wa rahmatullah ne tɔgɔ karamɔgɔ badara ali keita ne bɛ bɔ banaba ne ka alimamiya a sababu n'an k'an b'a fɔ a ko ka ca mais a sababu ye n yɛrɛ karamɔgɔw bangoni na Gawusu Sisoko ani Seku Tikana tuma min na yankaw k'u bɛ alimami ɲini u taara f'u ye u ko ko u ka denmisɛnnin dɔ kɔni bɛ yen n'u y'o ɲini n'u y'o sɔrɔ a ka ca ala fɛ u bɛ lafiya bon u nana ka na alimamiya in fɔ ne ye n ko n tɛ kɛ alimami ye a fɔra n ye don fɔlɔ min na n kasira n ko n tɛ k'a ye nin kun y'a ciden dɔ ye cɛkɔrɔba min filɛ fila bɛ yen olu banna Basibaba Fofana ani Yamusa Tarawele olu de taara n fɛ don min n'u y'a kuma fɔ n wulila ka don n ka so ka datugu n ko ka wuli ka bɔ n ka so kɔfɛ u taalen kɔ n maloyara parce que a y'a sɔrɔ n tɛ nin dɔn cɛkɔrɔba dɔ in t'o dɔn u ye n kalimɛ kɛ n kɔrɔmuso cɛ don n maloyara a kuma cayara kuma lasurunya na a cayara ka caya n ye du kɔnɔna bila ka fɛn bɛɛ bila n tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ minnu kɛra sababu ye k'a fɔ ko n ka k'a ye ni n ma sɔn Maju Senbara b'o la komi n'a ye ɲininka ani ala ka hinɛ Dawuda Senpara la o ye yɛrɛ n da ka wuliteri ye o banna sisan ala ka hinɛ o na ani Madu Ture ani karamɔgɔ Hayidara olu de ye n fɛ o bɛɛ na ma sɔn olu de ye ci don kɔrɔ u ka wuli ka taa se n ka somɔgɔw ma Banaba a y'a sɔrɔ Meri Hayidara a ma ban ala ka hinɛ na n karamɔgɔ Basiri Bilen Keyita o bɛ a ma ban n bɛnakɛ Manga Sulemani bɛ a ma ban u ye n wele ko n ka taa ani n bɛnkɛ Sadi Keyita u ye n wele n taara u ma ɲininka u ko karisalakaw nana k'u b'a fɛ i ka k'u ka alimami ye anw kɔni sɔnna ko yali n ko cogo di n ko n'a kun ye ɲininka n ko m'aw jaabi mais jaabi tɛ ne da kɔnɔ bilen komi aw k'a sɔnna donc ne fana sɔnna donc alimamiya nana nin sira fɛ n m'a ɲini hakili kun t'a la n ka sira kun tɛ alimamiya la
ne kuma bilan kunna dongele mi ke mais dakan itita kada an kelen ko a o ɲiningali faamuya tumana min na an ka ɲiningali filanan alimamiya tɛ taa dɔɔni kɔ ka bila maaw ɲɛfɛ ka sɔrɔnladon kɛ u ni ala cɛla ani ka bila maaw ɲɛfɛ ka u lasali fo ka taa sɔrɔ dɔɔni de b'i la o tuma an ka alimami dɔɔni sira fɛ a ye kalan kɛ sira jumɛnw fɛ a ka se ka dɔ fɔ an ye o la o kɔfɛ fana diɲɛ ko o ko fo ka taa sɔrɔ sababu dɔ b'a la fana alimamiya in kɔfɛ yalima bolola lamaga wɛrɛ b'a bolo wa ka fara alimamiya in kan lamɛnbaaw olu ka se ka faamuya sɔrɔ a ko la. n ye min f'i ye fɛn bɛɛ ye dakan ye ne ka kalan ne y'a sɔrɔ an ka du kɔnɔ de ne bɛnbakɛ Bati Keita Banamba bɛɛ b'a dɔn alimami kun don Sadi Keita Banamba alimami kun don Vazumane Keita Banamba alimami kun don Basiribile Keita yɛrɛ fana Banamba alimami kun don ne ye n ka dɔnni sɔrɔ yen ne ye n ka dɔnni kalan an ka du kɔnɔ fɔlɔ ka bɔ n'a ye ka na Bamakɔ yan n ye madrasa karamɔgɔya kɛ Shamsil Huda la k'a kɛ El Hilal la ka laban ka bɔ yen ka taa Liberia Liberia n ye karamɔgɔya kɛ yen n ye kalan kɛ yen karamɔgɔ dɔ tun bɛ yen nɔ Egyptien dɔ ko Mahamudu Duniya n tun bɛ taa walanda minɛ o fɛ Liberia yen nɔ an tun bɛ yɔrɔ min u b'a fɔ a ma ko Nima Kante Sanikile n bɔra n nana Bamakɔ yan n tilala ka na walanda minɛ Gawusu Sisoko fɛ Bangɔni na ka tafsiri minɛ a fɛ a y'a sɔrɔ n ye tafsiri kalan mais denmisɛnniya bɛ n nana n kalimɛkɛ dɔ bɛ yen n bɛnkɛ don siraw ka ca anw fɛ yen a ko n ko a ma n b'a fɛ ka tafsiri kɛ a ko karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko i bɛ se ka taa k'i n'o bɛ ɲɛ n ko ne ka kalan ka gɛlɛn n ko parce que ne bɛ ɲininkali kɛ n ko ɲininkali dun man di karamɔgɔ ye kosɛbɛ a ko n'i taara k'i ni nin bɛ bɛn ala y'a kɛ n taara an bɛnna wa fo bi o danaya b'an ni ɲɔgɔn cɛ ni n fere kɛra fɛn o fɛn na n b'ale de wele o tɛmɛnen kɔfɛ n ye kuma minɛ maa caman fɛ ni Agibu Soso tun bɛ baro n tun bɛ hadisaw n tun b'u kɔrɔw ɲininkali k'a la n tun b'a question olu kow la karamɔgɔ caman bɛ yen n'u sigira ka baro kɛ mais ka walanda minɛ min yɛrɛ fɛ o ye Gawusu Sisoko ye i ko min n bolo laminɛ yɔrɔ n bɛ kɛ alimami ye tuma min a y'a sɔrɔ n bɛ commerce de kɛ est ce que i y'a faamu donc n dɔgɔninw bɛ hali bi u bɛ n place la u bɛ n ka baaraw kɛ n bɛ wariw d'u ma n ka wariw b'u bolo u bɛ baaraw kɛ mais ne yɛrɛ kɔni tɛ fɛn kɛ bilen. an kelen k'o faamuya tumana min na an ka ɲininkali laban min bɛna tegu alimami na o de ye misiri in kɔnɔna na fɛn o fɛn gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la nin waati in kɔnɔna na yalima gɛlɛya jumɛn bɛ misiri in kɔnɔ yan n'a y'a sɔrɔ ni baɲumankɛw mun n'olu tuloma dalen don fan bɛɛ fɛ walasa ka se ka dɛmɛ don a siraw fɛ a ka se ka a da se o ma ani foli ka laban ni dugawu don k'a lase jamana in kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnama mun bɛ jamana kɔfɛ. an kɔni ka misiri in gɛlɛya ko fɛn o fɛn mana nana an b'a ɲini an yɛrɛ fɛ yan ala b'a nɔgɔya an ka kɔlɔn filɛ an b'a fɛ ka na motɛri sigi a kɔnɔ ka fɛn k'a la chateau k'a la o tɛmɛnen kɔfɛ fana an ka kuru filɛ kɔfɛ n'an ye mɔgɔ sɔrɔ k'an dɛmɛ an b'a kɛ madrasaso ye est ce que i y'a faamu o tuma na an kɔni b'olu de dɛmɛ ɲini silamɛw fɛ n'o tɛ an kɔni ka misiri kɔnɔ bɛn kɔni dan ye anw ta ye sabula ka d'a kan ne mɛ n da fɔ ko foyi la misiri kɔnɔ n'a ma kɛ une semaine kɔnɔ une semaine ne bɛ miliyɔn fara ɲɔgɔn kan misiri kɔnɔ yan n tɛ taa yɔrɔ si 2 millions b'a fara ɲɔgɔn kan misiri in baara fɛn o fɛn ni ɲɛ b'a la ne yɛrɛ de y'a bɛɛ ɲini silamɛw y'a bɛɛ kɛ misiri kɔnɔ yan donc n'i ko ka foli kɛ n bɛ foli fɔlɔ n ka misiri mɔgɔw la a cɛ n'a muso a denmisɛnnin n'a maakɔrɔba denmisɛnnin tɔnw bɛ yan olu de b'anw ka misiri saniya olu de b'a tapiw ko wa ne yɛrɛ baw bɛ yan n b'u fo ka sigi k'u fo ka sigi k'u fo aw yɛrɛ misiri du kɔnɔna ye a ɲɛ b'a la wa san kalo 12 misiri bɛ taa donc n bɛ n ka misiri cɛ n'a muso a denmisɛnnin n'a maakɔrɔba bɛ fo ayiwa ne kɔni bɛ dugawu laban min kɛ jamana in a hami b'an bɛɛ la jamana in hami b'an bɛɛ la an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan jamana tiɲɛmɔgɔw bɛ ka min ɲini u t'a ɲini olu yɛrɛ u b'a ɲini anw de ye sabu anw de denw bɛ ka fa anw de musow bɛ ka fa bi bɛ ka kɛ anw de balimamusow kan olu dalen don u ka so sumalenw kɔnɔ u b'u ka voiture sumalenw kɔnɔ u b'u ka dumuni dumanw n'u ka ji sumalenw min mais anw de denw bɛ kɔrɔn fɛ anw de denw bɛ tile kɔrɔ anw de denw bɛ kɔngɔ na
olu de be jimina ko la o kuma na malien do se miri kuma sera sade na nya miri anga kele de nununa ka miri dimisen nununa wallahi mali ambe kele ndabla me o hamitana ambe do kala ka haminana ala ka jamana suma nye jamana ala ka suma to ko nyem be je islamuna ala ka to ko nyem wana ala ka fale ka to ko nyumaye kira horoma ko so salli ala muhammad. ina fɔ anw ɲɛ a fɔ aw ye cogoya min na baara in daminɛ la k'a fɔ an bɛ Burukasɔnbugu tɔl misiri la an ka alimami ka dantigɛli bɛɛ lajɛlen aw ye faamuyaw sɔrɔ a la o de la aw ka juma kutuba kɛnɛ kɔnɔna na bi ala ye aw garisɛgɛ nin la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn su ni tile aw minnu sɔgɔlen bɛ TV Sherifila la TV Sherifila diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoni ɲuman ani wajulu ɲuman ani laseli ɲuman k'a lase aw ma k'aw fo k'aw barikada ka ala deli duwawu minnu kɛra bi jumadon in na ala ka duwawu ninnu minɛ ka ala deli ala ka waati wɛrɛ yira na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا